Amun meka bi mali fle mali kono mali ko kan amba fo na sa ka bismillah bi mali ka don kiwaro kene kan aywa habiye tarata e décembre kalo kleta ani wolonvla samba fla ani mugadi nani yana ngado kuna fono kono adanye mabo fle ni amadamna amre fe katiya krena commissaire mi ni aflene rema kono ba wuli ko déjà maron suma o commissaire Bakari Lassana Keita ani akadanga Alassane Traoré uye tegeda manani mi nuka baratiye aywa ka stratégie mawla ka marfa jawla ka bolo fa mboshi ikado ka fo uye tegeda uka manani ko fole utinye sodo ta upme kati koko ame domine ko bi ube la sago konnana triblo mawka boloka Nambora ya maladona ka fo ministre me anga jamana kona mi nyesne do lakana ani alamado koloshelima ikado ka fo ay tableau do sigi carte nationale d'identité biométrique sécurisée ay seconde do sigi la ni ala sonama andabina sama ka wala awe Nambora ya maladona ka fo chagada me ni abewele ko AMRTP uruko nye aywa kurafodi sebe mboka bobi kakeni ikado ka fo Malitel au PC ani Orange PC identification ou tu es wati min fo ola no tu es décembre kalo kleta ani duru ko tu es identification dai u ko ni a monobo ikado ka fo ya monobo ka se wati mina anda besi o fona maka nyese awma Nambora ye amala dona ka fo mi metalike kenya bunangu ka jere basigira akambi décembre kalo kleta no vla bafla ani mugani nani anga jamana kona ajere bara nundu na so madaina anfa anga jamana kona wala sa kena bisega sabati chogomina Otumane ko fe amala dona ka fo chagada mi ni anyesnendo kuna fonu diko nyuma ani kuna fodiso ga sharauma no haki ale ko nyaka aywa bengan ko mbo ka keni juliba TV ale datuguli mingera igado ay haglando bo okambi anda beso maka nyese awma Nambora ya metanga jamana koka amala dona ka fo mi metalike kuna fodiso mbeni abewele ko Jeune Afrique ale nyefoli doke Mali Burkina Niger oluka boli sedaola ale pmana oka andabese oma otebano ko fe lagina ka fe ni no oluka frajiro fanga ko ada okoni décembre kalo kile bisaba ani kile ikado andabese oforoma ama kuncheni aywa Ethiopie jamana ye aywa mi metalike docteur Demsen dola ale ko mbora aywa ikado ka fo marajike dola ka se kana demendo musodoma chini hogumu konana ambese oruma ama kunjani farko na je nungo ni donkibaru odaya pabo soni amedo akona ne ka wala ka nyese awma awya bismillah bimalika kuna fonu keneka inafo anya jira awla ministre manga jamana kono mi nyesne do lakana ko ani arabado koloshelima ukoni nye bengando tano arrêté awa kakeni carte nationale d'identité biométrique sécurisée au tableau ye anga jamana kono uye ajira kafo ye bengaminda o sarasun joko flana ode kafo carte nationale d'identité biométrique sécurisée aywa ko musaka membe ala o musaka uru flani uya ira kafo aywa mamunu me jamana konna na ya wala sauru kaseka ni sebe ko folin soro no carte nationale d'identité biométrique sécurisée au be drasi bakelembo we mamunu me jamana kono o munu no au be jamana koka ikado kafo au be drasi bakele ani kebe woro au kon me o sara wala sa obsega ni sebe ko folin soro o beke anga aywa consulat ikado kafo o baraw beke no o temene ko beni yata ka laje kuni nafulu nu sarali wala sa ikase ka carte nationale biométrique sécurisée kaseka kurakuraya awa nafulu sarali obrike chogomununa uruflani inafo ya bulla chogomina absega sara bangula inafo absega sara awa carte bancaire ufonana otebane ko fe paiement mobile money ka absega ke ufonana no téléphone ka absega sara lula ola ikado ko ka keni passeport biométrique awa mi ni ufono joro babe anga jamana konna bi mi yere foro me glaka telia ko sebe ka glate teme awa flefla boyongo ka ola ko o baro bina bla senga anga awa tamakela oye wa mi metalike asoko la ko o bolale no ka be seba wori wafla ani keme flamo anga jamana Nambora ye nafo anya da oklo na chugo mina AMRTP igado ye kuna fondi sebe mo ka bibi aywa kakeni aywa Malitel PC ani Orange PC obuna tegele mi beselo no ya identification no tu ya ira ka foko adan otunye décembre kalo kleta ani duruye samba fla ani mugani nani kono tunsira
awa bise ka bisimilali kɛsɛ tɛ ka weleli kɛ nka bi u ye kunnafoni bɔ ka bi u ye a jira k'a fɔ ka kɛ ni jamanadenw yɛrɛ wuli cogo ye ka taa nin baara in kɔni na an ka jamana kɔnɔ yan nɔ i k'a dɔn k'a fɔ cakɛda in n'o ye ayiwa AMRTP u ye a jira k'a fɔ u ɲɛ bɛ jamanadenw yɛrɛ bɛ a baara la cogo min na awa k'u kɔni ye a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen la ka se ka dɔ fara a waatiw kɔni kan o la identification k'a kɔni bɛ to sen na fɔ avril kalo tile 15 san 2025 an ka jamana kɔnɔna na. N'an bɔra yen an y'a da aw tulo kan k'a fɔ bi sɔgɔmada in na décembre kalo tile 17 2024 min bɛ tali kɛ kɛnɛya ko jɛrɛ sigilen kan k'o baara ninnu don a la k'a fɔ ayiwa nin kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka kɛnɛya ko k'a don ba la ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa u ye hakilina fali o kan a kɔni kɛra an ka jamana premier ministre i k'a dɔn k'a fɔ ni ale fana ɲɛsinnen don mara caman bɔliw ma ale tun bɛ nin nɔ général de division Ablaye Mayiga ayiwa nin baara yɛrɛ ninnu donni kɛnɛ kan n'o ye kɛnɛya bunakun ye EGS n'o ye état généraux de la santé a baaraw sigira sen kan bi tarata décembre kalo tile 17 2024 awa nin labɛnna ka sabu kɛ Mali jamana ɲɛma son excellence général d'armée Assimi Goïta ale min ye Mali farafin fanga ɲɛma ye i k'a dɔn a ye hakilina min ta kɛnɛya ko kan ani Mali kura ko kan i k'a dɔn k'a fɔ ka banba walasa jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogo min na o la n'i ye jateminɛ kɛ u kɔni ye jɛkulu kɔni sigi n'o ye baarakɛ jɛkulu ye groupe de travail olu kɔni sigira ka tila ka baro sen dɔ di u ma u bɛɛ lajɛlen ka se k'i hakili cɛ ka bɔ o kan n'i y'a ta k'a lajɛ ayiwa min bɛ tali kɛ commission d'organisation maa minnu ye nin baara in kɔni sigi sisan o ko la bɛ na o ɲɛma n'o ye docteur Fatumata Nafo ale ka kumaw kɔnɔna na a y'i banma fɛn min kan o de ye k'a fɔ an ka jamana fo an ka bɔ nazaraw ka jɔnya kɔnɔna na i ka dɔn an ka k'an yɛrɛ ta ye i ka dɔn an ka kɛnɛya bunakun kan ale y'i banma o kuma kan kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ premier ministre général de division Ablaye Mayiga ale fana ka laseliw la a ye misali caman ta i ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na ayiwa an ka kɛnɛya ko a bɛ se ka jiri cogo min na a bɛ se ka jiri cogo min na walasa ayiwa min bɛ tali kɛ musow bɛ toli min kɛ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ la dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min na jiginniw senfɛ ka tila ka danaya da an ka dɔgɔtɔrɔw kan walasa hali bi kɛnɛya a bɛ se ka sabati cogo min na mɔgɔw bɛ se ka furakɛ cogo min na fura ɲuman ani a musaka o ka se ka dɔgɔya o la walasa ka se ka bɔ kuma kɔnɔna na premier ministre a ye wele bila maa o maa bɛ awa jɛrɛ in kɛnɛ kan i k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka baara in ta i sɛbɛ ye walasa u ka se ka fɛɛrɛ ni dabalaw bila sen kan i k'a dɔn k'a fɔ n'o bilara sen kan a musakako jateminɛ bɛ kɛ o la walasa an ka kɛnɛya ko a bɛ se ka sabati cogo min na jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na yɛlɛma ka don furakɛliw cogo la ani musakako an ka jamana kɔnɔna na. N'an bɔra yen i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna kunnafoni daminɛna anw fɛ Kati yan nɔ commissariat min filɛ nin ye Hɛrɛma kɔnɔ ni a bɛ wele ko 2e arrondissement i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa a commissaire n'o y'a ɲɛmaa ye ayiwa commissaire de police Bakari Lasana Keyita ani a ka dankan commissaire de police Alassane Traoré i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni ye tɛgɛ da maa 4 kan maa 4 min n'u ka baara kɔni ye ka sira tigɛ maaw ɲɛ ka marifa jɔ a la k'a bolofɛ bɔsi a kɛra ntɛnɛn n'o décembre kalo tile 9 tɛmɛnen 2024 a kɛra ayiwa commissariat yɛrɛ bɛ baara kɛ yɔrɔ minnu kɔnɔna na a kɛra o yɔrɔw kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ u kɛlen ka tɛgɛ da maa kofɔlen ninnu kan i k'a dɔn u kɔni taara u sisow kɔnɔna na ka taa u sisow laraw ye siso ninnu larawuli la a kɛra sababu ye ka se ka maramafɛn dɔw sɔrɔ yen nɔ ani ayiwa fɛn ɲɛnaminimafɛnw i n'a fɔ ayiwa dɔrɔgu min bɛ yen ni a bɛ wele ko cannabis o sachet 12 o bɔr'u ka so kɔnɔ ka taa se furakisɛ minnu tɛ sariya kɔnɔna na o caman ba sɔrɔla ye ani awa tablette min marque ye Logicom ye ka taa se BC 3 awa muru 5 ani tenayi 1 ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra u ka so kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ commissaire min bɛ Kati Hɛrɛma kɔnɔ n'o ye Bakari Lasana Keyita a n'a ka dankan Alassane Traoré u ye a jira k'a fɔ hakilina min talen don bi kojugukɛlaw kama n'o ye tolérance zéro ye walasa bɛɛ ani basigi bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogo min na k'olu fana bɛ ka baara kɛ o hukumu kɔnɔna na ayiwa o la sanga n'a ka waati u bɛ nin baarabaw de la i k'a dɔn o hukumu kɔnɔna na sa ayiwa polisiw kɔni ka wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye walasa kojugukɛlaw bɛ se ka bɔ an senkɔrɔ cogo min na hadamadenw u n'u bolominɛw u bɛ se ka ayiwa taakasegin kɛ hɛrɛ ani baden la cogo min na i n'a fɔ directeur général de la police nationale ale bɛ a fɔ cogo min na n'o ye commissaire général de brigade police Sulemani Traoré ye ayiwa i k'a dɔn min yɛrɛ kɔ a kɔrɔ donnen don minisiri min b'an ka jamana kɔnɔ min ɲɛsinnen don lakanako ani adamadenw kɔlɔsili ma o la n'i y'a ta k'a lajɛ
commissaire me katerema kono ni anyama be Bakari Lassana Keita bolo ani akadanga Alassane Traoré ni wuligajo seve no kɛra sababu ye ka se ka denmisɛn maa 4 ka se ka tɛgɛ da u kan u ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye maramafɛn b'u bolo ni k'o jɔ u la i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa ka i bolofɛn bɔsi nka u y'a yira k'a fɔ u ka baara tun ɲɛsinnen don maa minnu ma o ye moto taxitigiw ye u bɛ maramafɛn jɔ u la ni k'u ka motow bɔsi i k'a dɔn k'a fɔ u kɔni ye wulikajɔ kɛ ka tɛrɛma kɔnɔ polisiso a sɛgɛsɛgɛkɛlaw ye wulikajɔ kɛ fo ka tɛgɛ da ni maa kofɔlen ninnu kan i k'a dɔn u bɛ dɔrɔguw fana u bɛ olu min a tun kɛra sababu ye sigida denw ka u suna ɲɛ minɛ u la awa kɛnɛ na ni tiya ta k'a lajɛ i n'a fɔ komisariya b'a fɔ cogo min na u tun ye so ta Kati kɔkɔ u jabala tun ye yen o tuma kabi u ye wulikajɔ kɛ dɛnɛn'o décembre kalo tile 9 san 2024 ayiwa min bɛ tali kɛ komisariya Hɛrɛma kɔnɔ o kɔni kɛra sababu ye ka tɛgɛ da maa 4 in kan u ka ayiwa maa 4 i k'a dɔn k'a fɔ maa wɛrɛ t'u ye maa fɔlɔ o ye DS ale bɛ san 25 la maa filanan o ye SC o bɛ san 24 na maa sabanan o ye MK ye o bɛ san 20 na maa duurunan o ye AKM o bɛ san 24 na ninnu bɛɛ lajɛlen sɛbɛn dara u kan ni k'u bila kiribulon ka bolo kan o la commissaire min ni o bɛ Katerema kɔnɔ Bakari Lassana Keita a ko a bɛ foli ani waleɲuman dɔn k'o ɲɛsin a ka cɛdenw ma u ye nin wulikajɔ min kɔni kɛ ko b'a yira k'a fɔ u cɛsirilen don su ani file walasa ka se ka kojugukɛlaw k'o bɔ maaw senkɔrɔ ɲango an bɛ nin waati min na sisan i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa bɛɛ lajɛlen kan k'i janto i yɛrɛ la ayiwa n'an ye kojugukɛlaw ye ka se k'u kofɔ hadamadenw an bɛ se ka taakasegin kɛ cogo min na hɛrɛ ani baden kɔnɔna na an bɛ foli lase ayiwa Kati DG arrondissement Hɛrɛma kɔnɔ commissaire n'a ka cɛdenw an b'a fɔ hali bi u ka dɔ fara cɛsiri n'an bɔra yen an y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ haki n'o ɲɛsinnen don ayiwa kunnafonidilaw ka koɲɛw ma ale kɔni y'a ka ayiwa bɛnkan laban kɔni ta ka ɲɛsin Joliba TV ma o la bi tarata décembre kalo tile 17 san 2024 la haute autorité de la communication dakuru hakili hakimali ale kɔni ye jateminɛ kɛ a tun ye ayiwa hakilina minnu ta n'o tun ye ka se ka Joliba TV k'a ka ayiwa licence k'o bɔsiw la o la i k'a dɔn ko ayiwa a ye hakilina min ta sa o kɔni ye k'a fɔ Joliba TV a tɛna se ka jaw bɔ ɲango kuma kan kalo 6 ayiwa k'u ka baaraw ɲɔngirilen don fɔ kalo 6 an bɛ dugawu kɛ sa hali bi basigi an ka jamana kɔnɔ ala ka o nɔgɔya n'an bɔra yen an bɛ taa an ka jamana kɔ kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni sɛbɛn min bɛ ni a bɛ wele ko Jeune Afrique ale kɔni kumana ayiwa Mali Burkina Faso ani Niger olu bɔli ko kuma min bɛ CEDEAO kɔnɔna na u ye a yira k'a fɔ ayiwa ko ni jamana 3 in ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ko ayiwa kalo 6 b'u bolo hali bi sigafɔ bɛ se ka kɛ CEDEAO ani jamana 3 ni ɲɔgɔn cɛ CEDEAO ka lajɛ kɛnɛ kan u kɔni y'a yira k'a fɔ ayiwa kalo 6 o kɔni kɛlen don k'o di ayiwa Mali Burkina ani Niger ma walasa u bɛ se ka kuma cogo min na u bɛ se ka na don jɛkulu in nɔ cogo min na ko hali bi k'u ka dayɛlɛlen don u kɔni ye n'o ye Mali Burkina Faso ani Niger ni CEDEAO ka hakilinaw ye Jeune Afrique fana y'a ta ni k'a yɛrɛkɛ diɲɛ ka se ka faamuyali kɛ a ko la. n'an bɔra yen an bɛ taa Laginɛ jamana kɔnɔna na k'a ladɔnniya k'a fɔ u y'a jira k'a fɔ ko Laginɛ furajɔrɔ fanga ko a dan ye décembre kalo tile 31 ye i k'a dɔn Laginɛ kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko ayiwa min bɛ tali kɛ Laginɛ furajɔrɔ fanga ayiwa ko nin na kɛ sababu ye ka yɛlɛmɛ don u tun ye hakilina min ta ayiwa furajɔrɔ fanga o kundala la ko nin bɛ ayiwa bisibasa don o ko la wa ko nin bɛna kɛ sababu ye ka se ka ayiwa hakili waso ka na n'o ye société civile kɔnɔna na cakɛdaw kɔni k'olu bɛ k'u yɛrɛ ɲininka jamana ɲɛmaa n'o ye Mamadi Dumbuya ye i k'a dɔn ko a ka se ka sigikafɔ kɛ ani ayiwa a ka se ka sigikafɔ kɔni kɛ sisan nin waati ninnu na walasa ayiwa nin hakilina min filɛ nin ye n'o ye transition da décembre kalo tile 31 k'a bɛ na ni hakilina caman ye Laginɛ kɔnɔna na k'u kɔni bɛ a ɲini n'o ye cakɛda min bɛ Laginɛ kɔnɔna na u ka jamana ɲɛmaa fɛ n'o ye Mamadi Dumbuya ye a ka se ka sigikafɔ kɔni kɛ ko bɛ sɔn ka lafiya don a kow. n'an bɔra yen an bɛ taa Ethiopie jamana kɔnɔna na an b'a ladɔnniya k'a fɔ médecin denmisɛnnin dɔ kɔni dun bɛ ayiwa furusirikɛyɔrɔ dɔ la o kɔni ye o baaraw bila ni ka na dɛmɛ don musolaka dɔ ma ayiwa ni médecin denmisɛnnin ni Ethiopie ka don ale kɔni bɔra a tun bɛ mariage kɛyɔrɔ dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ a bɔra yen nɔ ka se ka na muso dɔ dɛmɛ a bɛ se ka a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na i k'a dɔn a jaw kɔni munumuna bɔlɔlɔw sanfɛ ayiwa maa wɛrɛ tɛ a tɔgɔ ye ko BN Abera gynécologue obstétricien do hôpital la n'o ye Reine Elini Mohamed awa a filɛ nin ye o sana i k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye a wele n'o ye muso kofɔlen a furukɛ y'a wele
i k'a dɔn a ye mariage in ko bɛɛ bila ne kana dɛmɛ don muso in ma jigini senfɛ i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa nin ko min filɛ nin i k'a dɔn ko a ko nana ka se ka opération yɛrɛ kɛ muso in ka jigini a ma ɲa opération kɛ a ye a opéré ka se ka awa den kɔni nabɔ o la i k'a dɔn n'i y'a ta k'a lajɛ ni médecin denmisɛnnin ayiwa ko kabi a wulila a kɔni ni k'i tile i k'a dɔn ka taa dɔgɔtɔrɔso in na walasa ka se ka taa jigini a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ka kɛ lakana kɔnɔna na a jaw kɔni ye minnu salo kɛ ayiwa bɔlɔlɔw sanfɛ o b'a yira k'a fɔ ne ma kofɔlen an kɔni b'a ɲini ayiwa dɔgɔtɔrɔ caman b'an ka jamana kɔnɔna na fo ka se diɲɛ fan wɛrɛw ma ayiwa bɛɛ ye ne abera u ka se ka o ladege ko ne b'a yira k'a fɔ a ka baara o kanu bɛ a la an bɛ dugawu kɛ den n'a ba ye ala k'u balo. N'an bɔra yen an bɛ bi kunnafoni kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye awa i k'a dɔn confédération africaine de football n'o ye CAF awari ye o bɛ tali kɛ nigérakaw ka attaquant min bɛ n'o ye Ademola Lookman ale kɔni kɛra ayiwa i k'a dɔn n'a bɛ Stade Atlanta Bergame na awa ale kɔni sugandira a ma bala maa si la k'ale kɛ dolatila min ɲɔgɔn tɛ yen farafinna kɔnɔna na san 2024 ale sugandira ka ko ye a kɛra confédération africaine de football fɛ ntɛnɛnni décembre kalo tile 16 tɛmɛnen san 2024 a kɛra Marrakech an bɛ dugawu kɛ sa san nataw la ala ka ni ɲɔgɔnna bɔ an ka samatasɛgɛw la. Ayiwa an badenw nin bɛ dan sigi bi Mali ka kunnafoniw la min lasera aw ma Bakari Kulubali fɛ.